Dunia ekuma kere, namasa kelen kilete jema. Akuma nike kumare jela. Il y a un jeune guerrier qui s'appelle Goloki. C'est un vrai révolutionnaire. On doit le tuer avant qu'il ne soit trop tard. Et où est-il maintenant? À Sibi. Il est malade. Merci. Les Africains aiment bien la religion. Si nous payons quelques leaders, ils se déstabiliseront eux-mêmes. Peut-être. Mais comment tuer Goloki? Nazarani arabu ye golofina jonya ka golofindenw ɲani ka dɔw faga ka dɔw bɔ cɛya la k'u danbe tiɲɛ ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔ ka taa n'a ye golofina den dɔ de bangena ye ko Goloki ko k'ale bɛ jɔnya kɛlɛ a ye jɔnya kɛlɛ fo k'a se a ka somayɛlɛma ma nka janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ ye o ye yɛrɛmɔgɔ ka janfa ye golofindenw an ka ɲɔgɔn minɛ. Dafale, non. Cebo dan yɛrɛ kun bɔ ye. Kosɛbɛ kɛ. Cɛw a lajɛ e y'i ko i ka dawulu caman na dɛ. Cɛw maa bɛ tori ɲininka ji rɔ. Abada. Nin ye ne kalo 1 ni tile 10 ye. Diɲɛ don o don ne bɛ k'u ka cɛya ye. O ka kɛ. Cɛw i ti jɔ ka kelen f'i ye. Jamana in cɛŋana ka ca ni cɛ 700 ye. A bɛ ten. Nka anw kɛlɛcɛfarinw de bɔra. Kan golofina kundawolo ni ka Goloki ni kisi. Kosɛbɛ kɛ. Fosi. N'o tɛ Goloki ni bɛ kisi. Dawo ni tilali ka so an k'i bɔ. An ka bɛɛ bɛ sira la. A n'an ka taa. Goloki, i filɛ gu min ka di n'i ye Manden dugukolo kan Manden subamuso 9 ka dugu ani Manden ɲɛgamuso 9 ka dugu denmisɛnnin b'i labɔ ji la o kɛra ni anw ka yamaruya ye i bɛ nin kelen min kɔ an m'a fɔ k'i tɛ s'a la dɛ nka kɛlɛ b'i ɲɛ Goloki o ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye i bɛnbakɛ y'a si bɛɛ kɛ ka nanzaraw kɛlɛ walasa u ka fara dugukolo in na nka janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ o y'i yɛrɛmɔgɔ ka janfa de a ɲɔgɔn golofiden dɔ de y'a janfa k'a di nanzaraw ma wa o dakun bɛ e yɛrɛ la bala in minɛ nanzara kuntigi min bɛ kɛlɛ in ɲɛma denmuso kelen b'a fɛ i bɛ don denmuso in na k'a niku k'i fɛ u bɛ kɛlɛ in nɔgɔya i bolo n'i bɔra lumakɔnɔ bɛ t'i bila Lumakɔnɔ ye mun? nin ka so cɛ a bɛ t'i bila kulu in da la ji dɔ bɛ yen nɔ
a b'i bila yen nɔ da bogotigini o bɛna taa bɔ i kan nka guloki i k'i muɲu i k'i muɲu. ma kibaruya mɛn ko nanzara k'u b'i ka boli. n y'a kibaruya mɛn kɛ an kana sɔn kɔda k'an ka jamana cɛfarinw labɔ k'u di. n'i ye nanzaraw tɛgɛ da tɔ doloki kan o b'a sɔrɔ o taamana ni su kan. i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. ninnu tigɛ sira nanzara ka kɛlɛ ɲɛ kɔ. nanzara kɛlen bɛ ka maa minnu bila walasa ka guloki ɲini ne bɛ siran olu ka kɛlɛ. o dun ye maa jumɛn ye. an kun fi ɲɔgɔn kɛ nata ko ma ba yɛlɛma o de kɛlen don an bilamaw tagabolo ye an kuma ye. n y'a mɛn k'a fɔ ko golofin dɔw faralen l'u kan ka doloki ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a n'a kan ka dugu minnu kɛlɛ. golofin bɛɛ lajɛlen k'a ka doloki dɛmɛ. nin ye doloki ye n b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛfariyaw la. o ye tiɲɛ nka dugu bɛɛ lajɛlen girinna dɛ. bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ka kɛlɛcɛ fara nabɔ walasa ka kɛlɛ kunbɛn. o tɛ baasi ye. n'i ye duga ye maa su kan kana fɔ duga bɔ maa su kan a fɔ duga bɔ an su kan. taamasiyɛn min filɛ dolokila nin ni ɲɔgɔnna bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. i ma foyi b'i ta kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ. Celui qui peut tuer Doloki sera roi. Moi, je peux tuer Doloki. ne ba an bɛ fɛ ka taa mande de. mande dugu jumɛn n'o tɛ yan ye kalasa ye. an bɛ fɛ ka taa sibi. awɔ. aw danse aw ni sirajan tɔgɔma sɛgɛntɛli tɛ mande dɔn bonyakɛbali tɛ mande dɔn aw filɛ siraden min kan. n'aw y'aw minɛ ka taa aw bɛ se siraba min ma o bɛ taa sibi ka hɛrɛ k'aw ɲɛ. ka hɛrɛ fɔ n kɔ. i ni ɲumanya. a hɛrɛ fɔ n kɔ. an ka taa. a hɛrɛ fɔ n kɔ. wa u y'a fɔ maa o maa n'i ye guloki fa i mana kɛ dugu o dugu la i bɛ k'o dugu masakɛ ye. tɛ foyi ye nin tɛ baara ye guloki ɲɔgɔnna tɛ se k'anw kɛɲɛ nin tora anw ye ka guloki ɲini. baasi tɛ an b'a sira lajɛ guloki mana kɛ fan o fan walasa k'a ɲini e k'a tiɲɛ da. e k'a laturu da. e k'a tiɲɛ da. baasi tɛ. Je connais une solution pour tuer Doloki. Parfait. Je dois en informer mon chef. Préparez les hommes. Nous partons pour Sibi à l'aube. n bɛ min fɔ ko nanzara bilenw taara guloki nɔfɛ fo sibi
si du wa u y'a kɛ cogo di ko doloki tɛrɛ sa janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ n'i yɛrɛmɔgɔ y'i janfa o ka jugu ni janfa bɛɛ faso ni bulonna ka duga doloki ye basu ni bulonna ka duga doloki ye n'u ye doloki sɔrɔ yen o ti bɛn bawo doloki banabaatɔ don o ye tiɲɛ ye doloki ye ni 99 ni kɛlɛ u ka dugu la n'a tɔ tora ni kelen min ye doloki y'a yɛrɛ sɔrɔ sibi ne hakili la nin tɛ maa ye a kan ka siran maa min Goloki o de tɛ tɔgɔ ye wa ne tɔgɔ ye Goloki n b'aw fo ka waleɲuman dɔn n ladonni na Mami no ga wali ko batawa. O ko ba yira ga pebe ga fodi na rasa ndigo seke. Ha? Masu. Ni ta bai. Ayeni nata ne fɛ ka fɛn min laɲini k'aw ye baasi tɛ aw ka so o ɲɛ ani nun wɛrɛ bɛ ne ɲɛ o bɛ kɛ Mimi ni yafuai akaka tige korega matsafa shefla na kadini fana yani kateki yere lafiya Nji si Siraba n bɛ min f'i ɲɛna kana sɔn k'i yɛrɛ maa labila maa wɛrɛ abada n t'o fɛ fiyewu ne ko taa bɛ ala ka dunuya da o e delila ka mangoro ye ka saban banke wa o t'o kɛ fiyewu wa n'i y'o ye kana siya la abada dɔ de y'a bila ye ninnu b'a fɛ k'an yɛrɛ dama ni kunkari ɲɔgɔn na walasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na n bɛn'o misali d'i ma waraba n'a b'a fɛ ka sigi kulu kɛlɛ a bɛ bagabagali de kɛ ni ji tɔni kelen min y'a fara ka bɔ tɔw la a b'o minɛ ni k'o ɲimi n'an kɛra kelen ye n'u tɛ s'a la abada i ye tiɲɛ fɔ ni duɲɛ yɛlɛmana i bɛɛ yɛlɛma a nɔfɛ de i ko mun wa dunuya sigilen don nata de kan e b'a fɛ ka mun de fɔ kibaruya min bɛ dugu kɔnɔ yan ko min a bonyama dalen ne kulo y'a mɛn n'o tɛ sanko ne ye ɲɛnabɔ ka ban a mɛnna nka an ka tɛmɛ n'an ka kɔlɔsili ye an ka ɲinɛ nin ko in kɛ a ka kɛ ten Goloki
b'a yira k'a fɔ nansaraw tun bɛ dugu dɔ kan. N'i ci i bɛ taa ka taa lajɛ maa joli don u kun bɛ dugu jumɛn kan. Nin b'a yira k'a fɔ kanufɛn ninnu u ka lahala man ɲi. Fo ne kan kɔsegin joona ka t'u bɔ nin ko in kalama. U ka ɲuman kana kɛ fu ye. Vous croyez que les deux hommes peuvent tuer Golokissa? Oui. Ngolo, aka dugu dawla na masakɛya b'i bolo. N cira min na ko n k'o f'i ye, n b'o f'i ye. Duloki banabagatɔ minɛlen b'aw bolo. N'i sera k'o faga, i bɛ k'a ka dugu masakɛ ye. N ye nin faamuya. A ko kan ka kɛ cogo min na, ne yɛrɛ b'o dɔn. I ɲɛ bɛ nin siraden in na. I b'o minɛ, i bɛ taa, n y'o minɛ o sɔrɔ. Kurungolo! Attends. Ne ko maa b'i ka samafaga mugu ci sosan na wa fiyewu nansara ba mugan naani nana jamana kan ko f'u k'an fa dugukolo minɛ taa tila k'an kɛ jɔn ye nka a bɛɛ ni kɔmɔ cɛ ne tun ma fɛn kelen ne tun ka kɛlɛ in kɛ k'a tɔgɔ ta. Cɛ o nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ a bɛ na ni ko tiɲɛ ye a tun ka di ne ye ne kelen ka nin kɛlɛ kɛ. A fɔ mun na nka a fɔra ni sibi tɛ tɛmɛ dugu fila kan naani guloki ɲɛ kɛra naani ye an na ni kuma tɔ a ka kɛ ten. Ngolo, tiɲɛna ne kunkolo tɛ ka sɔn nin ko in ma sabula kɛlɛ mirinti tɛ nin e b'a fɛ ka mun fɔ ninnu y'anw minɛ u m'anw faga
wa an ma kɛ boloɲɔgɔnma ye ko dɔ b'a kɔfɛ ko jumɛn de b'a kɔfɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn kɛlɛ la n'i minɛna fɛn min b'o kɔfɛ a ma se ne k'o f'i ɲɛna u y'a minɛ u y'a labila wa a banna foyi de tɛ yen k'an labila ten tiɲɛna ne kunkolo ma sɔn a ma an dɔgɔmuso yɛrɛ ka ko bɛna kɛ cogo di an b'a ɲini wuli i ka na an ka taa sa Kuruse mankan sugu dɔ olu bɛ ɲɛɲini tɛ ban han sira ni juguya wa o ye jumɛn o b'a yira k'a fɔ ko nanzarabilenw kun b'an dafɛ dugu dɔ kan ko ti i ko di k'an dafɛ dugu de wa kosɛbɛ ne ko sira mun kelen la maa bɛ b'i ka jamana la kana maa wɛrɛ ta tigɛ d'a ma dɛ Kurose nata yɛrɛ bɛ maa bila k'o kɛ i b'a kalama k'a fɔ k'an ka dugukolo in barikalen bɛ wa a kɔrɔfɛnw nafa ka bon kosɛbɛ nata jaati i ye tiɲɛ fɔ kɛ nka cɛ dɔ b'an ni kɔrɔn cɛ han o ye jɔnni a fɔ i sa an dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'i ka cɛbangana labɔ walasa k'u ka dugu kɔlɔsi k'u kisi maajugu tɔɔrɔ ma ni ne ye tiɲɛ ye nanzara bɛna golofina kɛlɛ ni fɛn belebeleba fila ye fɛn belebeleba fila o ye jumɛn o b'a sɔrɔ e tɛ wa ne yɛrɛ kɔrɔbɛ tɛ o tɛ sisan ko ye dɛ nka min lamɛn o ye fɛnba fila jumɛn ye diinɛ n'an ko o ma ko namu ale ni fanga n y'a ka laturu da i y'a fɔ cogo min na a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan bilakoro tɛ dɛ ne y'a fɔ ye e bɛ k'a lajɛ cogoya o cogoya la a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan nka cɛ don fo n k'a cɛya kɛlɛ mɛ kale bulonna la ni n'a ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ maa nin yɛrɛ karaba nanzaraw y'a fɔ cogo min na maa ka di k'a sigi masakɛya la baasi tɛ n bɛ n ka tiɲɛ da n b'a yɔrɔ ɲini a mana k'a ni fa o fa cɛ n'a kun t'an kan n b'a kɛ cogo bɛɛ la fo k'a yɔrɔ ye heyi den dɔw nalen don u ta kama dɛ guloki n'an m'a dɛmɛ an m'an ka kɛlɛ heyi a kɛlɛ ba tɛ muso ye ka tɛmɛ an tɔw ba kan. Messieurs, notre message est bien passé. Ils sont tous à la recherche de ce garçon, Goloki. Assurez-vous de survivre. Et surtout, veillez sur ma fille. e balimaw taara min kabini sotigi caman nana ne b'i farala baasi tɛ n bɛna seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'i balimaw ye k'e bɛ yen nɔ nin kelen pe de kama y'i fari tiɲɛ ni nin tamasiyɛn ye
O man di n ye k'i jaabi la. An ɲɛ mana sira la ka e makɔnɔ. I ni Boloki y'aw ɲini fan bɛɛ fɛ. An ma se ka. Ngolo, tiɲɛ de don. Ne dala la. Sabula e ni ne minɛna ka taa cogo min na, an dɔgɔmuso fana tun b'u bolo cogoya kelen de la. Nka an kan ka Goloki fo. Ale de y'an dɔgɔmuso kisi. E ɲɛ tɛ kanu fɛn na. Ne ɲɛ b'a la kɛ. E b'a fɛ ka mun kɛ? Kurungu. Ne b'a fɛ an ka Goloki faga. Ngolo, ne man dala ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Maa min kɛra sababu ye k'an dɔgɔmuso kisi. E b'a fɛ an k'u ka ɲuman sara juguman na. Munna? U ko k'u tɛ se ka Goloki ninnu ka dugu kɛlɛ fiyewu. Ko fo k'a si latunu. Nagata. André, ne ye e ɲininka. Ne mun kelen pe de ye ni taamasiyɛn k'e bolo la, i ma ne jaabi. Halisa i bɛ nin yɔrɔ la. I jilajalen don k'a fɔ ko fo ne ka nin kun ɲɛf'i ɲɛna. Ne b'a fɛ k'a dɔn. Bari nin tɛ anw danbe ye. Ne yɛrɛ ka laɲini tɛ. Sabula kɛlɛ binna ɲɔgɔn dugu kan. Minnu sera ka boli olu boli la. An minnu ma sɔn boli ma. O y'anw ni minɛ. U ka tubabu ɲɛmɔgɔ dɔw tun bɛ yen. Ale de ye ne minɛ ka ne dɛsɛ kɛ n na. A y'a yira k'a fɔ ko farafinna ye duguba ye. N bɛ kuma o kan. Nin kɔrɔ de ye o ye musoba ye. Nin kɔrɔ de b'a yira k'a fɔ ko filifili ni ɲuman caman bɛ farafinna. Kanufɛ, n kalela kɔngɔ la, n kalela fasiw la. N bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na. Ne ye sigi kuma dɔ kan miiri. Ni n tɛgɛ ye na jaabi kɛ komi n k'a tigɛ ka bɔ a la. Sabula n t'a fɛ. A ma s'o la. Ŋɔni o ŋɔni karili sen na, n b'a bɔ. Kanufɛ, nata o ma kurun foyi kan wo kɔnɔ n'a n'o tigi ma bɔ. An ka dugutigi, ale kɛra maa nataba ye. An ka dugu in tun ka di. Bɛn ni kelenya, kodoɲɔgɔntala ni sigi diyalen, o de tun y'an ka duguba in taala ye. Nka nansara wulila ka s'an ka dugutigi ma k'u b'a fɛ u n'a ka baara kɛ. Hakilina in diyara dugutigi ye nka dugudenw ma sɔn a ma. O kɛlen, dugutigi taara ton dogo ka dabali kɛ ka nin kɔrɔ 100 wele sɔlɔmiw kɔni olu bila ka baaraw la. Kanufɛ,
dugu jɛko 12 su de bɛ bɔ an fɛ yen furumusow b'u cɛw faga cɛw b'u furumusow faga wolodenw b'u masaw faga o fagali de gɛlɛyara an ka dugu kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ ne wulila ni n ka seko ni n ka dɔnko ani n ka suya ni n ka dabali ani n ka denmisɛnniya ka se ka ni kɔnɔ 99 o lasago o se yɔrɔ la nka a tɔ tora ni kɔrɔ kelen min ye ne gulokili wulila o kɔ bari ni foyi tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni farikolo dɔ t'a bolo o la ne selen bada la ne ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka bɔ n farikolo la ka farikolo in bi ji la walasa ni kɔrɔ in bɛ se ka farikolo in ta cogo min n'a y'a ta n bɛ sɔrɔ k'a kɛlɛ mɔgɔw b'a laɲini cogo min a tɛ kɛ ten kow yɛlɛmana yɛlɛma cogo jugu la aw taara bɔ ne farikolo kaw de la ne ye n yɛrɛ sɔrɔ kanufɛn n'i y'a ye ne bɛ balo la bi ne bɛ ka balo ni kelen de kama wa sini ne ka sira bɛ fara bari ne bɛna tugu n ka ni kelen kɔ e b'a fɛ ka goloki faga kun jumɛn de la goloki ye mun kelen de kɛ e la ne bilala la de k'i bilala wa n ɲɛ bɛ nin min na ni nin ji sera a kɔnɔ o y'a ka ɲɛnɛmaya banni goloki yɛrɛ de kunkolo man di ne ye n'i bɛ fara a kan ka n dɛmɛ n dɛmɛ n tɛ n dɛmɛ fana i da bɔ a la e dan tɛ ka tugu ne kɔ e bɛ n'a faga cogo min na e b'a faga cogo di tu ne kɔ dɔrɔn a kɛcogo ɲuman bɛ ne yɛrɛ bolo ne ba ya sibiya awo abi jonko amago ben bloki de la aya fa ba we wa ai anya to nyawde anya wo bebe go du kele na duna nye ka nya ko bere aw yele sibiya abi na fo listanu to mo kile ka dire nu nya dara ka aw ba shuworo ateke Mba la mutu ni musu ya fere ko weche nga nansaro keleme ka sanu mutu kale chamani labda uni mi kira sababu ya ka gulukifa ubadu
an kana kɛ gɛrɛ ye k'an yɛrɛ fo a ye buleki don aw ka taa n'aw ni mɔgɔ bɛnna n'u y'aw ɲininka k'a bi jɔn kɔ aw kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ a bɛ kɛ ala ka hɛrɛ k'aw ye e ye nin kɛ mun de la n'i ye duba ye mɔgɔ su kan kana fɔ bɔ mɔgɔ su kan a fɔ ko bɔ su kan ne ko e ye nin ko in kɛ k'a da kun kelen jumɛn de kan n'i ye muso ye ka ko min dɔ ne ni masa de ye cɛ musoya sɛgɛ ti ban dɛ a ko an ka jigi jɔ an ka n'an ka don dugu kɔnɔ maa o maa b'a ɲininka an kana maa tɔgɔ fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ musow tɛ dɔn ka ban baasi tɛ an ka Kanisɛ kabi e ni nin tileganfɛma ye donna ɲɔgɔn na i ka hɔrɔnya lafili wa i ɲinɛ n'i danbe kɔ n'a fɔra e ni anw de tun bɛ baro kɛ nka a ka di ni i ni nin ɲɔgɔn dɔn ka ban i ye anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye Ngolo f'i k'a dɔn k'a fɔ ko maa ɲuman bɛ sara ni kɛwale ɲuman de o kama e ye nin ko in kɛ kun jumɛn la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nafa de nɔfɛ n'i y'a ye anw sɔnna e ka tugu anw kɔ kun jɔnjɔn de b'a la ni ne kɛra masakɛ ye ne b'i kɛ masamuso ye ja ne de tun bɛ n kun fɛ ne de tun ye laluma ye kabini a daminɛ min na e tun b'a fɔ n ɲɛna i ni jɛya ka tiɲɛ fɔ ne fana ye nka o bɛɛ to yen ne ko jɔnni kelen de ye bila ko ka goloji faga maa minnu tun y'a minɛ golofin de don nka o tun bɛ nazaraw ka baara la nazaraw de y'u bila ka an minɛ an bilakun tɛ fosi ye walasa an ka se ka goloji faga ni goloji fagara ne golo ne bɛ kɛ masakɛ ye jɔyɔrɔ dɔ den fana ma ko mun ngolo hakilina min bɛ golo la sisan n b'a dɔn a bɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an b'i faga cogo min na ko ka ne faga wa awɔ o hukumu kɔnɔna na sini misibɔ tile waati ni boli daminɛna i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i ka boli ne fan fɛ n'o tɛ ni ngolotigɛ dɛr'i kan a b'i faga ne tɛ se ka fosi k'o la i gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen na i ka boli ne fan fɛ danbe ka di hɔrɔnya ka di gɛrɛwoliya ka di n'o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ min na o ye cɛ dafalen fiyɛtɔ jigiya ka ɲɛminɛ bere aw tɛ mɔgɔ si sɔrɔ yan mun bɛ se ka sira jɛlen yira npogotigini kelen ani kamalen fila u yɛlɛla kamajankulu la nka doloki jiginna bi y'a tile fila ye a m'a taayɔrɔ fɔ maa si ye maa si t'a taayɔrɔ dɔn a ɲinikɛla ka fɔ la kamalen o b'a ni fan jumɛn cɛ ne joli taama don ayi a ma ja o n'aw wulila sisan yanni tile ka yɛlɛma aw bɛ se ne ko dafalen bɛ min a y'a kɛ sota k'a bɛ don bin na dafalen ka bin na ta ko nɛgɛ bɔlen don sa ne ba i ni ce ka kɔrɔ o tɛ ko ye ne ba i ni ɲuman alo ka i ni ce i yɛrɛ ye o tɛ ko ye i ni ce i yɛrɛ ye o tɛ ko ye an d'a ma kɔnɔ n'a nana an na sira o ka kɛ kɔrɔ mɔ bɛ ka ne kɔnɔ an mɛnna k'i kɔnɔ sa ko donna tura de i ka bin na ta nɛgɛ bɔlen don sira ka ca a ye kan bɔ taama sira la kuma caman man ɲi an ka dɔ bɔ sira la o ye tiɲɛ tɔn na kun
Tabari. Mangata. cɛ k'a cɛ ɲɔgɔn tanu tɛ fugariya ye doloki ye cɛ ne de tun ye kumakan di mani ye b'i fo i ka cɛya kɛwale la ɲɛnama ba teri ye doloki kolofin t'a den ɲuman fɛ hali bi n b'i fo i ka cɛya kɛwale la i ni ce i yɛrɛ ne bɛ siran ye o bɛ bɛn cɛw ma ban Aye silamɛ ne bɛ mana ɲininka mana min bɛ se mun na ne bɛ mana ɲininka o duloki bɛ min ne bɛ mana ɲini o tamisa bulu mɔden ne bɛ mana ɲininka o dajɛ bulu dala ne bɛ mana ɲini o kodila masa ne bɛ mana ɲininka o duloki bɛ min ne bɛ mana ɲininka o bɛɛ tɛ boroma ye ne bɛ mana ɲini ko sira tɛ bɛɛ bolo ne bɛ mana ɲini na ko bɛɛ b'i ba bolo ne bɛ mana ɲini ko sukolabulutigi ne bɛ mana ɲini na ko jugufansa cɛ ne bɛ mana ɲini ya o bɛɛ tɛ bɛɛ ne bɛ mana ɲini na kuranawula ne bɛ mana ɲini ya mɔgɔ bɛ tɛ bɛɛ sɛgɛn fɛn fɛn kɔnɔ bi n filɛ dekun fɛn fɛn kɔnɔ bi
a bɛɛ sɔrɔla e de kama. Ni suya b'i la walima ni dɔnni b'i la k'i ye n kɛrɛfɛ sisan. Kami yena kuna mɛdɛ. Kanfɛn. Tulo b'i la. Nata sera i balimaw la. Nazara tile kelen ma kɛ an farafinw fɛ. U tile kelen ma kɛ an ka ɲɛtaga fɛ. Ne y'a dɔn k'e ni balimaw ta bɛ laban nin na. Dɔnni bɛ ne la. E ne wele ka ne to yɔrɔ min na ani yan cɛ tun ka jan. Kanfɛn. Ne tun bɛ n ka nin kelen min kɔ ne n'a cɛ tun tɛ tɛmɛ foyi kan. Banko kelen ani ɲɛ waga. Ale tɛna se k'a kɛlɛ fɔlɔ. E dun y'o kɛ mun na? E bɛ mun kɔ? Kanufɛn. Ne mago bɛ farikolo de la. Mɔgɔninfin salen kɔni. Walasa an ka baaraw k'o la. Ni ka fɔ k'a bɛ farikolo ta n ka sɔrɔ k'a kɛlɛ. E tun bɛ fɛ ka mun k'o ko la? Ne tun b'a fɛ k'e Kanufɛn de faga. E fɛnɛ bɛ fɛ ka ne janfa wa? Ayi. N'i y'i faga n bɛ n ka kɛtaw k'i farikolo la. Ni n kɔrɔ in m'a fɔ k'a bɛ segin ka ne farikolo in nɔfɛ n bɛ sɔrɔ k'a kɛlɛ. Ka ne faga ne bɛ se ka wuli o kɔfɛ tuguni wa? Dana i bɛ wuli a kɔfɛ. Ni tɛ baasi ye. Kanufɛn n bɛ n'i ɲininka kuma dɔ la a ka di i k'an jaabi. E ye npogotigi ye wa? Ne ye npogotigi kɔlen n tɛ cɛ dɔn wa cɛ tɛ n dɔn. I dun bɛ yɛlɛ mun na? I labɛn n bɛna taama n'i ye sira dɔ kan kab'i dara i ma sira ye. Kunkɔrɔ n'i y'an kɔnɔ golo n t'i kɔnɔ yan bi n t'i kɔnɔ yan sini manamana ko dabila n t'i kɔnɔ yan bi n t'i kɔnɔ yan sabula i ye ko tiɲɛ dogo ne la nka bi ne bɔra tiɲɛ kalama nata de kama an dɔgɔmuso taara k'an bolo da ne t'i ma kɔnɔ yan n bɔra ne ka taa dɛ. Ngolo kori baasi t'i la an y'i bila ci min na ci ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra n ye guloki faga. E ye guloki su ye? Ne m'a su ye nka n kalela bulondaw la n ye fɛn min k'a la a tɛ bɔ a la fiyewu. I ladiya an ka ɲɛmaw ye nin ladiya an ka ɲɛmaw ye n'an k'an taama dɔɔni. An n'a ye dugu tan kɛ ni saya kelen na a bɛ nin kɛ. I ye min laɲini i y'o tɔnɔ de sɔrɔ tantɔ. Min kɛra bi e yɛrɛ y'a ye fo ka diɲɛ kɛ min ye ninnu tɛ k'an fɛ wa ninnu tɛna k'anw fɛ. Ne ye miiri kɛlɛ la k'a ye k'a fɔ ko na ɲuman n'a denmuso tora la n o de kɛra an bɔ k'an ka dugu la
nka n'a fɔra ko e y'an janfa ka fɔ dara kɔrɔ bi de ne y'a dɔn k'a fɔ ko maanifin tɛ kɛ fosi ye n'i yɛrɛ tɛ an dun bɛ mun de kɛ sisan an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ walasa an bɛ se k'an dɔgɔmuso kanu fɛn cogo min na wa i ka yafa deli a fɛ o bɔlen a na an bɛ fara Goloki kan k'an ka dugu bɔ bolo la o de ye ne ka laɲini ye wuli an ka taa ne sɔnna I sera la o? An sera la. Anu fɛ i balimaw bɛ k'i ɲini fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Komu? A bɛ wajibiya an kan an ka bɔ kɛnɛda la wa an yɛrɛw ma. O man di n ye n'u ka segin ɲɔgɔn ma sabula u ye n janfa. Da ne la u t'i janfa bilen. Jumɛn? O tun bɛ mun kɔ? Aw dun nana mun na yan? anw mana kɛlɛ la Golo kanu fɛ anw nana yafa deli de fɛ Aw bɛ se cogo di k'aw yɛrɛ mɔgɔ labila bɔlimɔgɔ ye? bi de ne y'a dɔn k'a fɔ ko n tun bɛ fili la nka fili ma jugu n tɛ segin kɔ o de ye kojugu ye Aw dun bɛ mun kɔ? kana fara i kan walasa an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na Mun b'a jira ne la k'a fɔ k'aw tɛ segin ka ne janfa tuguni? mais ka d'a kan ne de kɛra sababu ye k'i lakisi saya ma kanu fɛ K'i kuma burukisɛ kan. Goloki, ne balimaw nana ne nɔfɛ ko n'u k'u ka taa. N bɛ ka siran u kana n janfa tuguni. Kanu fɛ u t'i janfa bilen. Ninnu de b'i dɔn ka tɛmɛ ne kan. Ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'i dakan de don. Wa Dali masa de ye ne ka sira bila o pati kelen na fo kana se nin kuma in na. Kanu fɛ kɛlɛba de bɛ nin ye. Ni n'i ma to kɛlɛ in na don dɔ n bɛ taa n ɲɛ da i ka faga dugu la. Ne min ni n ka ɲɛnamaya nafa dɔn fo nin wagati in na. Ne yɛrɛ y'i ka bonya an gɛrɛlen ɲɔgɔn na wa i ye musoba de ye foyi tɛna don a cɛ n ɲɛ b'i la sanga a n'a ka waati kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka so filɛ a b'i dɛmɛ tagama na kosɛbɛ Komi i ka sira ka jan i ka taa ni so ye. I ye muso de ye muso ni bonya de ka kan a bɛ taama sira nɔgɔya ye. Ne ye sigo dɔ kɛ surɔ sigo y'i kulo giriya la kojugu sabula sokɛ jɛman dɔ taamana ka n'i jɔ ne la ne yɛrɛ la sanfɛ a ye ne fili ka ne bɔ ka ne bin yeyi
Woronke mani daka fa sugola. Jagwa ti sugowa. No sugota kibo bete ka barake de. Lega siko mancha. No proveni sikuina. Mai la lebe kile siko. Ah, dabali masa. Akan gebliki sa. Akan gebliki. Ponga irani. Daga takabon nasara blondra. Hey, lukitoi. Ntatoi. Ponga ira balani. Kakilma tabesi. Akatati. Bye. Yeche logi. Ga bitai na wul lamina. Kera nui. Hey. Ni chewu ya dama ku kale nyoye. Chewu yo soro la. Dobe cheto. Yeche fo. Enine. Amina lesisa. Angatarai. Ema fue fam. Cea te kumai. Ilak. Abelema. Edifa. Riyechi. Dele kuki kasia. Usi. Siraba. Agara cogo di? Kibita bina de wa? Siraba. Laturu y'a yira k'a fɔ ko cɛ min b'an ni kɔrɔ cɛ ani yan man jan koyi. Ne ko kɛ cogo di? Baasi tɛ. Taa. Nka i kana mɛn dɛ. Ala kama. Kana bɔ yan dɛ. A t'i la o kurusi. Fɔli min bɛna tila ka segin ka e sɔrɔ yen a bɛ ne dɛmɛ. I ɲɛ ma jɔ. A bɛ hakili la ko cɛya da bɛ jitoya de ya.
Chebe ngwasele ya. Tuluki chebe ngwasele ni. Anga nyome jala tu dalare. Chebe ngwasele ya. Tuluki chebe ngwasele ni. Anga nyome jala tu dalare. Woni batiki ni wala ka fere batiki ni su daga batiki ni wala de. Ko tuluki baby babolo. Bebe sa do babolo. Chebe so ya sa babu no mala tete do me no pro de. No mana ngoni nyakile kiye. No mana na ki da ko felo milite da ko la de. No mana na ki la ni felo milite la ni la tulu tiki ni wala de. Belu fi tiki ni wala. O te ga do tiki ni wala. Ni baby babro sare na ngoni fiye ba fi baye pro bino ko ne ko goromina tele be ngoni ndaba ko malado wala ni songoli dango na wala ngere endabila kuma ta mo fa ni kilimo matire julugi ni ga gache bana ni julugi ni be ta ngoni monzera wona salu na nare kanga duku be fala ka fam fiu ne yombo ne mara ta mara yala de ne bada cheku chamando be aussi tesi ki telefone te misa ki telefone te farako ki telefone sibi kono ko nga ngone ta te ngi ro ni wa amana ni ko yide ni be se jigi yakoro be tesi won fo ni dia fi jigi ne ko ki fi ngoni mi karli sina mba samaka ko tai ni tukuranko ni ye min ɲini baro la o bɛ fɔ bɔ I ni sirajan taama I dan I ni ko n da sɔgɔ ni daga yɔrɔ ma janya na n y'a mɛn I b'i bolo lafiye an m'a sɛnsɛ ka se daga yɔrɔ n y'a mɛn kɛmɛ n kɔ tɛlɛ yan o tulukini wala kɛmɛ n kɔ tɛlɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ daga Où est la fille du général Fell? Cherchez-moi tout de suite. Il y a beaucoup de soldats qui disent que c'est Goloki, que c'est lui qui a kidnappé la fille du général. Alors, on fait comment, Fa? C'est le début. La guerre est déclenchée. Julugi komanya jontaye ni masekola nebe komanya biku ni mabisa boro komanya tevire taje kulubana komanya maba ni misa kulubana komanya maba yele masabati komanya mbefiku yele mati komanya boka ono fi komanya taye ike fulongo doye komanya itaye yele mato mi kali komanya dureke komanya boka yele maro komanya mbefiku boroge kumade komanya itaye de dureke ne ma fe ke yele ma ko saba ke nyina nana k'i lajɛ nana k'i kɔrɔbɔ nana jako kɔ polisi n b'a fɛ k'e yɛlɛma k'i kɛ kɔnɔ ye kɔnɔ kitiki aha komanya bokan Duruki, n b'a fɛ k'e yɛlɛma filanan min kɛ n ye n b'a fɛ k'e kɛ kolonkodonba ye diɲɛ laburu fɔɲɔ subaga dafɔɲɔ n b'a fɛ k'o wuli sisan ne ɲa ka ye
Julegi komanya befo. Mogo be de goro magaye komanya mi. Julegi. Yelema fla sabana. Mba fe yelema cogo min ka di ye. Mba fe k'a dɔn ni nima ye. Ni nitigi ye. Yelema cogo min ka di ye. Ni ko kɛ sisan ne ɲa ka ye. Bonne fo. Sira dɔ bɛ ne bolo. A taama ŋana man ca. Yɛlɛma sabanan. N'i taama n'i sira kan. K'a b'i dara. O yɔrɔ ma taama n'i y'a sira kan. Liang. Nani kau? Jarang. Ne mɔgɔ min bila ka wuli a tɛ nkalon tigɛ ni n'i sigara I bolo la I b'a da I nun kɔrɔ. E b'a fɛ ka mun k'o yɔrɔ la? Aw fila bɛɛ bɛ so wa? An tɛ cɛ dɔn wa cɛ t'an dɔn. Ne b'a fɛ k'aw bila ci dɔ de la. A fɔra ko gɔmɛlɛ bɛ dugu in kɔnɔ. Awɔ. Ne mago b'a kunsigi de la. I tɛ baasi ye. Anw sara bɛ na kɛ mun ye e bolo o kɔfɛ? N'i ye n ka laɲini sɔrɔ aw bɛ sɔrɔ k'a ka nisɔndiya o kɔfɛ. A bɛ se ka taa. Akira Tori. Anya misango kauti. Jala wala kula be kaba kadi misango wa. Abeli kuma choto kari. Jala. Ei misango kauti. Ei jini. Namu kaka. Ajini. Awu misango kauti. Allah dugu fole de sigira ko jamana in kɔnɔ kɛlɛcɛfarin fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ ka na anw de bɔra fɛn dɔ golofinna kunnawolo min ka ngolofi ni kisi I ɲɛ bɛ muso kelen min y'an cɛla nin a ni n ka muso nin a ko hali n'a bɛ sa kɛlɛ kɔnɔ a bɛ na ayiwa kuma filɛ dɛ n y'a mɛn n bɛna kuma juruki fɛ o ka kɛ. Ayiwa ko kɛra cogo n'a bɛɛ lajɛlen fa sisan sa an b'a sigi ka a ma ayiwa n bɛ min fɔ cɛbakɔrɔ I kan ka kɛ cɛbakɔrɔ ye kana kɛ musokɔrɔ ye cɛbakɔrɔ hali n'i bɛ sa ko o ko la I ka sa la nka cɛbakɔrɔ e ka bange I ma fɛn fɛn kɔrɔ I kɛra ko fu sago ye o tiɲɛ bamananw b'a fɔ ko cɛbakɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛ I ma sa dɛ I tɔgɔ de b'i kɔ nka n'i sara I ma fɛn kɛ nakɔ foyi t'i la a y'a gɛrɛ n k'a fɛ e ka taga filɛ ni mɔgɔw dɔ ye I ka tila ka t'u kɔnɔna ko ya n'ala k'a to dɔ ye muso a k'a sigi a y'a sigi a sigi a ka la ne ye da sigi ne ye kɔni kalan joloki kama ka kuma kalan biliki kama yaasa n bɛ to a kɛrɛfɛ k'a baro cɛ ɲumanw cɛla cogo min na hatɛ
Ni ye tiɲɛ ye. Ni maa ɲana maa caman bɛ tugu a la. Nasaraw nana bi anw ka dugu kan ka dugumaa bɛɛ fa. O kɛlen ne wulila ka duloki yɔrɔ ɲini ka n'a ye ka na n kalifa a la. Nka o diyara n ye. Ne ye golifɔ ye e ye golifɔ ye. E bɛ min dɔn a la ne tɛ o dɔn. Ne b'a fɛ an kɛ masa in baro. Nka ne ka bɔnnidenni fɛnɛ ni bɛ yen. Ne n'o d'e ma an na jɛ ka cɛ farinba in baro. N'o ye baasi ye. Tɛ baasi ye. An b'a kɛ o kɛcogo la. O b'i ɲa. Dɔrɔn bonya ka taa an fɛ. N y'a ko ten. A diyara n ye. Bijɛ. E ɲɛna fɛn ba de tun ɲɛna. E ma dɔn a kɛra tuma ye. Ne taara i sera ka nin waati jan in bɛɛ kɛ cogo min na e ma se ka min k'a ye. Jɔn tɛ kɛ foyi y'i da kan kɔ. Mɔgɔninfin da kan de b'i sama ka taa nin yɔrɔ la. I sigilen tɛ nin yɔrɔ min taara nin ye. N'i ka cɛya laban kun k'i la sa a tun ka di ne kan farikolo ɲɔgɔn ta la tuguni. Diyara ne ye kosɛbɛ. Bijɛ. Ni sangoba b'i dugu dɔ la. Maa bɛ wuli dugu dɔ la. O dugudenw tɛ k'i fɛ. Golofina bɛ lombolilamba. Golofina tɛ bi abada. Cɛ minnu nana an nɔfɛ n'u ka juru sara. I fɛnɛ n'o ka kan. I y'i jeniyɔrɔ k'i dugu in na kosɛbɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ i ɲɛna k'i ba de tun ye. Ne ta tɛ se ka fɔ ka ban. An t'an sɛgɛn n'a pɛrɛ. Kelen-kelen sa tɛ bulonda ban ni denwolobaliya tɛ. Nansaraw ye ne guloki de ta n tɔgɔ ma. N b'a fɛ a k'aw muɲu. Ne ka guloki min binna don min o don kɛlɛ y'aw ta ye. O don de kɛlɛ y'aw ta ye. Kalo kura tile 15 n kalela kunda la k'an kale kɔngɔ la k'an kale kanufɛn na k'an kale bɔnbɔtigi la. Ni nansara kɛlɛ ba 24 b'u kɛlɛ. N bɛ kɛlɛ masiri fana guloki ni min tora ni kɛlɛ in na n bɛ nansaraw kɛlɛ fo ka taa se n ka don laban ma. N bɛ kale bulonda la guloki ni min tora ni kɛlɛ in na ne bɛ nansara kɛlɛ fo ɲi ta. N bɛ kale ɲalaw la guloki ni min tora ni kɛlɛ in na n bɛ nansaraw kɛlɛ fo min ka bi wali kelen nansara ka pan ka bɔ n ka jamana kan. N bɛ kɛlɛ fasiw la guloki ni binna n bɛ nansaraw jɔsi ka bɔ yan. Est-ce que cɛbakɔrɔ kalikan ni bilakoro kalikan tɛ kelen ye. Saya ye bamankɛ tɔgɔlamɔgɔ de ye. Ni min binna o don kɛlɛ y'aw ta ye. A y'aw jija ni sango kana ŋana tan yan. A y'aw jija wolofina kana ŋana tan yan. Ne mana yaala ya ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Mana yaala ya ka misango yaala. Ne mana yaala ya ka sigi yaala. Ne mana yaala ya ka kamale yaala. Ne mana yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Mana yaala ka yaala ne tere ɲɔgɔn ye. Lɔnbili ya dibi ka ko duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Ko misango ka ya banban bi fo duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yala ka yala duloki ɲɔgɔn ye.
Dununga di bega bulo. Kale ini semua jadi lebih munin tawa kumalado. Anda me bawale made juruki toma. Jabara saya dora. Kita lo jebri cuma bila do besa do bulo jabara so yesi bantu yi do mana tige do no mo kurabo. Itu da juruka no bulo. Manko. Ay politique. Kampalmo. Ikaleta. Meri hasara bu. Sugaja. Wapi keshiba. Ayo lapie kwa kwa kunojo. Akani hasara daima. Nek begile kanya. Lewa kata kile dete. Abse ka ke nyanga ni wan la wan. Abse ka ke nek begi to ko ke baru ni to. Abse ka ke enye mani pina ni wan ki. DJ. Ni te kasira saya. Ni be kasira feminye. Emiye kana me la kune begi bulla. Wal mansiram. Meni keleke consiglio. Kana kasi. Ije kana. Ni kumba bene kanyina mayala. Imi je ka kamni kumba. Ni nasara kele fuka dulema. Wati jam. Namanya koin. Kambe sini gini, kambe dah. Goloki a dit à tous les Africains de ne pas se battre. Lui seul mènera ce combat. Quand quoi? Le 15 du mois prochain. Alors, nous avons le temps jusqu'à ce jour. Pour combattre l'Afrique, il n'y a que deux armes, le pouvoir et la religion. Oui. Avec de l'argent, nous allons acheter certains chefs. Doloki. Demse so singadinga tikene jambul. Oui. To nga chorwa feres ma fi. Doloki. Non. Kanato ikere nyon ki sedando. Nyum. Doloki. Non. Kele srakam.
kana da maa si la fɛɛrɛ sabanan doloki ni ɲɛ dara nansara kan a wulukunci i n'a fɔ i bɛ wulu faa cogo min a ka kɛ ten. Duloki ne ni bɛɛ maw jɛra u ma jɛ ten bi min ne dɛmɛ nansaraw ne ye sigifɛn ye n sigilen jago n bɛ cɛ kilo 3 d'i ma ka 2 kɛ nansaraw tɛ sira kan. Nini fa. Ba yala to bɛ bɔ kolo dɔ kan olu tɛ bɔ o kan Guloki musokɔrɔba min y'i kɔ nɔnɔ la sigifɛn tɛ jamana in kɔnɔ min ka kɔrɔ n'a ye Guloki golofila b'i bolo. Saya do balo tɛ wa balo yɛrɛ do saya tɛ sini ye donba ye ne Guloki ni nansara bɛ kari ɲɔgɔn na sini min falen da nansara kan fo ka taa dugukolo meleke golofiden tɛ na min m'a ɲɔgɔnna falen da nansara kan. Fɛn jugu sini ka di kojugu ne Guloki jeli o kɛ ka Gulofina kunna wolo kulekan fɔlɔ m'o kɛ kɔrɔn fɛ filanan m'o kɛ Kilibi fɛ nansara fɛn fɛn kulo mana don ne kulekan na o bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ to kɛlɛ sabanan n bɛ dugukolo fara n'u ye dugukolo k'u ci k'u minɛ ka b'u dara u ma min ɲɛna m'o de yir'u la a naaninan o ye diden kulu ye b'u kɛlɛ ni diden ye f'u k'a b'u da k'u bɛ dugukolo in bila n'o kɛra n bɛ kɛlɛ jigin so bɛɛ ba wolola nka bɛɛ ba ma tila hali ne Guloki ye diɲɛ to ne Guloki ɲɔgɔnna ba kelen de bɛ Guloki. Vous ferez tout ce qui est possible pour tuer Doloki et ses guerriers. Kabi duniya dara Golofina tile kelen ma kɛ nansara jugu ye wa ma kɛ arabu jugu ye ni nansara min ko fɔ e ka balo Golofina ba sinji la walima arabu min ko fɔ e ka balo Golofina ba sinji la i bɛ ne Guloki ɲɔgɔnna caman de jɔlen sɔrɔ i ɲɛ mun b'i balo kɛlɛ la m'a yira aw la su in na
Kani bila kuru tɛ kɛlɛ la. N'an bɛnna diɲɛ na, o de bɛ diɲɛ diya. E min bɛ ka t'i suma kɛ, I tɛ suma kɛ nin kɔ a dan ye nin ye. Golofin bɛ se ko caman na. Wa an danbe y'an ka dɔnni de ye, o y'anw ka suya de ye. An b'a kɛ ka ɲɛli kɛ, wa an b'a kɛ ka tiɲɛli kɛ. O ye ta banni. Cɛ fila tasuma kɔrɔ. N b'aw sɔrɔ yen sisan. Ma baw. Nin kɔfɛ, an ni golofindenw bɛ bɛn ko la. Aw bɛ taa min? Aw cɛ 6. Aw bɛ taa fan jumɛn? Je sais que c'est toi, Goloki. T'as entendu ça? Oui, c'est quoi ce bruit? T'as entendu? On dirait des voix. Arrête tes bêtises. Y a personne ici. Aujourd'hui, on va diviser Goloki en 1000 morceaux. Attention de la suite. On doit tuer Goloki pour que les autres ne prennent le courage de le faire. Nous devons les asservir par la religion. Mais Goloki, il est trop puissant. Préparez-vous! Qui? Le jeune homme noir. Il est le diable.
Combien de personnes? C'est 1 millier de personnes. Toutes les armes ne marchent plus. Nous devons quitter cette terre. Chose à son temps. Un blanc ne sera jamais un noir, et un noir ne sera jamais un blanc.